Nin ye an ka podcast sendaɲɛko 86 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nathaniel Danbele fɛ. Bi sibiri avril kalo tile 19 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Maɲumantɔkan kitabu la. Maɲumantɔkan kitabu sura 3 verset 25 ka se 26 ma. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko mɔgɔ min jigi dalen bɛ matigi kan, min b'a ɲini ni a dusukun bɛɛ ye, a ka ɲumanya ka bon olu ta fan fɛ. 26 ka matigi ka kisili makɔnɔ ni sabali ye, o ka ɲi. Ni samedi senuman ye waati ye, o min ye mangantanya waati senuman ye. O min ye matigi ka gwengeli ani a ka sukununi o nɔrɔ olu camancɛ o makunni ye. Ala bɛ an kalan ko an ka makɔnɔli kɛ ni sabali ye. Hali ni a sɔrɔla fɛnw bɛɛ jɔlen don an ɲɛna, wala fɛnw bɛɛ tununnen don an ɲɛna, a ka kanuya ko labɛnnen o bɛ taa ɲɛ ka waleya. Welekan ye nin ko an ka bidonya ta ka an madon Ala la ni dususumaliya ye, ka a lamɛn ani ka an ka jigi an bɛ o min sɔrɔ a ka sukunuli sebaya barika la ka o lakuraya. Jijali ye nin ye, i ka makuni wala i ka makɔnɔli o mana kɛ fɛn o fɛn ye, i bɛ ka o min ɲɛnamaya bi, Ala bɛ baara la dogo la. Yesu Kirisa ka kunuli sɔgɔmada o bɛ sɛnsɛn na ka se. I ka danaya mara. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivery par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkili ye.